amma me an fa Adama tɛmɛna, amma me Sisa tɛmɛna, amma me Nuhu tɛmɛna, amma me Idrisa tɛmɛna, amma me Ayuba ni Ishaqaw ani Yusufu ngu tɛmɛna. An bɛ an ka maabaw, an ka nabi ɲumanw, an b'olu tɔgɔ mɛn. Nin bɛɛ lajɛlen de tɛmɛna. O ye maa ɲuman kunda ye. An ma maa jugu kunda. I ye Firawuna tɔgɔ mɛn o. Firawuna Musa, i ye Firawuna tɔgɔ mɛn. I ye Namuruzu tɔgɔ mɛn. Namuruzu bunu Kanaan, i y'ale tɔgɔ mɛn o. O kɔfɛ, Bukutanasaru dun, i ye nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ mɛn. Nin si ma dun mɛn. N ba de, i ka da la, ni fanga b'i la, dɔ tɛmɛna o fanga ka bon nin ye. Ni se b'i ye, dɔ tɛmɛna o ka se ka bon ka tɛmɛ i ta kan. Ni ka bon i ka ja, dɔ tɛmɛna o ka bon i ye wa o ka ja i ye. Ni pasalen dɔ yɛrɛ k'i tɛ ye ka ɲa, dɔ tɛmɛna o pasalen dɔ ka tɛmɛ i kan dɛ. Wa diɲɛ bi tan de. A ti dun mɛn. O tuma, o diɲɛ min n'a bi ban, a kɔnɔfɛnw bi ban, Ala de ko, a ko maa si kana sɔn ka i yɛrɛ bonya kabi ne ka danfɛnw na. Sabu i b'i yɛrɛ bonya, o ye yɛrɛ nɛgɛ de, n'o tɛ i ti se foyi la. Ala ka se i kɔrɔ, fɛn bɛɛ lajɛlen b'i ban. O kuma, k'an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ yɛrɛ bonya na. Shetana ye san hakɛw kɛ, san miliyɔn hakɛw kɛ, maa t'a hakɛ dɔn Ala yɛrɛ kɔ. A bɛ ka Ala bato, a bɛ ka Ala bato a seko la, a bɛ ka Ala bato a damayira la. Shetana ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Nka aw ka ɲininkali kɛ, k'a ye jurumu joli kɛ n'o de kosɔn Ala banna la? Jurumu kelen. Min fɔra an ɲɛna, ni an y'o ta dɔnnibagaw kɔ, n'an y'o ta lalimuw kɔ, jurumu kelen a y'o de kɛ. O de ka sɔn Ala banna la. A y'a yɛrɛ bonya Ala ma. A y'a yɛrɛ bonya Ala ko a ka jɔn min labato, n'o ye Ala yɛrɛ ka jɔn dalen dɔ ye, n'o y'an fa Adama ye. A ye yɛrɛ bonya Ala ka kumakan ma. O de la yɛrɛ bonya man ɲi dɛ. Cɛ si t'i dɔgɔya f'i k'i yɛrɛ bonya. N'i y'i yɛrɛ bonya, Ala bi sɔrɔ k'i dɔgɔya. Ala b'a yira i la k'a fɔ de ko e tɛ foyi ye. A ye to an ka sabali, an ka to Ala kɔ, an ka nbɛrɛkɛ, an ka bɛn ni ɲɔgɔn ye, an ka kun ni ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ kelen ye. Nin dɔrɔn de ye diɲɛ diya ye. Nin ye diɲɛ diya dɔrɔn de. Ala y'o de fɔ Alakira ma. A ko Muhamadu, wa ma arsalinaka illa rahmatan lil alamin. O Muhamadu bayi, o ma ci foyi kama fɔ n'a kɛra ka hinɛ cɛri danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. I sabali sa. I k'i bɛrɛ kɛɲɛ ni maaw ye. I nana maaw bolo, wa i bɛ segin maaw bolo don dɔ dɛ. Adamadenw ne i natɔla ta ka i ko ka i bɔ i jolikuru la, k'i sanuya k'i da i bɔnmɔnafini na. Wa don dɔ i fatulen, o adamaden kelenw ne b'i ta k'i bɔ i nɔgɔ la ka t'i di i ma ma, k'i da kasange kɔnɔ siriko 3 ani kankɔrɔ meleke. A silamɛw, adamaden n'i ye nin miiri ka ban, diɲɛ ho ha ho ye, i bi diɲɛ nin kɔ. Diɲɛ girinkajɔ in, i bi diɲɛ nin kɔ. O tuma, an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shetana in tɔɔrɔ ma, k'a ɲini Ala fɛ Ala kana an kɛ yɛrɛ bonyala ye, wa Ala kana yɛrɛ bonyala bɔ an na. O kɔfɛ, an m'an sinsin ni masaw ka masa tɔgɔ ye, n'o ye Ala subhanahu wa ta'ala ye. Ala min ye tɔgɔ 99 wele a yɛrɛ kelen na. Ngamo Ala ye ma dɛ. Ala min ye kow daminɛ n'o de bɛ kow laban. Ala min ye e da, ka ne da, ka olu fana da. Mun fana bɛna k'an na, o dama fana de ye Ala ye. An m'an sinsin o Ala in tɔgɔ ye. Ala min n'a tulo bɛ ɲɛbɛrɛ ni taama kan na farafin sanfɛ su de bɛ fin na, n ka mo Ala in ma. Ala min ɲɛ bɛ fara kɔnɔntumu la, Ala min bɛ fara kɔnɔntumu garisɛgɛ ni k'a balo d'a ma, n ka mo Ala in ma. Laysa kamithlihi shay'un, foyi tɛ i n'a fɔ Ala. O Ala ye, an m'an sinsin n'a tɔgɔ ye, ka dɛmɛ ɲini a fɛ, ka ɲini a fɛ a k'an tanga, a k'an kisi,
ka bɔ wasi fɛnw tɔɔrɔ ma minnu bɛ an wasi an dusukun na minnu bɛ an wasi k'an ka limaniyaw tiɲɛ an b'a deli ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ olu tɔɔrɔ ma ni ɲinini bɛ kɛ ala de fɛ wa ni toyili bɛ kɛ i kan ka fɛn to yen ala de kama adamadenw diɲɛ kana an nɛgɛ a fini ɲuman dɔn ala ye se fitinin min kalifa i la o kan'i malasa dɛ ala ye garisɛgɛ fitinin min d'i ma o kan'i malasa dɛ cɛkɔrɔba min filɛ ye ni fɛn tɛ o bolo e bolo o de y'a yɛrɛ kɛ ten wa o yɛrɛ ka kuma na n'u ye mɔgɔ ye dɔrɔn hali bi cɛkɔrɔba ɲuman tɛ yen bilen fantan kɔni n'i kɔni yera kaba dɔrɔn ko ye fantan ye danga de b'e kɔ e ma ɲuman kɛ allahu akbar a ye sabali ala bɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ min y'a diya n'o tɛ ni sɔli ko kun don ala ye firawuna sɔn dɛ firawuna ka du kɔnɔna baarakɛla mɔgɔ 1000 ani kɔ o de tun bɛ baara kɛ denya la firawuna bolo minnu b'a ka nin ta ka bila yan fɛ nin palais yɔrɔ nin jɔsi sièges ta ka sigi yan fɛ nin kɛ tan mɔgɔ 1000 o de tun bɛ firawuna bolo a ka palais kɔnɔ alisilamɛw firawuna dun o kun ye silamɛya o kun ye ɲumankɛlaya firawuna min n'a tun bɛ adamadenw minɛ ka taa ni ye cɛncɛn kalama sanfɛ k'i da i kɔ kan ka bolo sɔgɔ yan fɛ ka yan genge bɔlɔ la yan fɛ ka bolo 2 genge i kɛrɛda 2 fɛ ka tila ka i sen 2 genge i dalen bɛ to cɛncɛn kan o cogo rɔ i bɛ sa o firawuna ye ala ye nin se bɛɛ d'a ma firawuna min a ye den 3,000 ani 700 ani kɔ a y'o de faga san kelen kɔnɔ sabu ko a fɔra a ye a ka filɛlikɛlaw fɛ ko dencɛ dɔ bɛna bange k'o de bɛna a ka fanga tiɲɛ o san kɔnɔ a y'a kɛ ɲɛna ni dencɛ minnu bangena a b'o bɛɛ fa denyɛrɛnin min ma foyi kɛ mun ma foyi ye fɔlɔ a b'olu minɛ ka olu faga ni ne tun ye firawuna ka baara ye mais ala ye se bɛɛ d'a ma ala ye fanga bɛɛ d'a ma fo a ye alaya wele a yɛrɛ la n ba de i tɛna da la k'a fɔ de se ko tɛ ala ninya ye dangadenya ni dɔgɔdenya tɛ o firawuna kelen na a ye tigɛ da ba tulo kɔrɔ dangadenya tɛmɛ b'o kan firawuna bɔra nabila yakuba yusufu kɛra masa ye masa minnu tile la a bɔra olu de la masaya in kun ye silisila de ye kana firawuna yɛrɛ ka garde kɔɔri dɛ ala ye kafiri jugu min tɔgɔ fɔ kuranna kɔnɔ namuruzu b'a la firawuna b'a la ani a ka gardi kɛ juguba ye n'u b'a fɔ ma ko hamana o hamana ye ne kun kan ka masaya tiɲɛ ta mais firawuna de ye a kunna o sabu ale fa n'o kun ye masakɛ ye o ka garde kɔɔri ɲɛmɔgɔ de kun ye firawuna ye masaya in darakira a fɛ tan ne ka sɔrɔ ka hamana classé fɛn o fɛn ka di o y'o bi kɛ a ye n'o ko bɛ k'u ka cɛ 100 fa o cɛ 100 bi fa bon firawuna ye nin bɛɛ kɛ mais ala y'a sɔn dɛ i ti hɛrɛ foyi dɔn diɲɛ kɔnɔ ala ma min dɔ di firawuna ma cɛkɔrɔba min ni ɲɛ b'a la k'a fɔ fɛn t'a kun a bɛ yaala la gotɔrɔndaw fɛ ka delili kɛ ala bɛ maa sɔn maa min y'a diya kan'o k'o tere kan'a fɔ k'a fɔ de ko o ma ɲuman kɛ kan'o neni n'a ka o fantanya in ye ala bɛ jɔnw lajarabi de maaw lajarabi cogo tɛ kelen ye a bɛ dɔ lajarabi ni fantanya ye a bɛ dɔ lajarabi ni setigiya yɛrɛ ye a ye e min lajarabi ni fantanya ye ko e ka ku ni o ye i ka to ala kɔ n'o kɛra i ka sara dafalen i b'a sɔrɔ ala bolo a ye e min fana lajarabi ni setigiya ye k'i ka se maracogo dɔ dɛ sabu a ko lahara siratu tɛ tigɛ nɛɛma o nɛɛma i y'a dun nin dugukolo in sanfɛ ni ala y'a nɔgɔya i ye k'i y'a dun ko ala bɛ nin jɔ k'i ɲininka nɛɛma kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo la lahara
setigiw ni fɔra nin kan ka aw bali ka sunɔgɔ, nin kan ka aw bali ka sunɔgɔ, nin kan ka aw bali ka dumuni kɛ. Bɛɛ n'i ka lajarabi cogo don. Maa ka dɛsɛ o tɛ i tere ye, maa ka fantanya o tɛ i tere ye. O ye Alahu subhanahu wa ta'ala a ye jɔnw lajarabi cogo min na, o ye o de ye. N'i ye maa ye kan'a tigi muge bɔna n'a ka dɛsɛ ye n'a ka sɛgɛ ye, a dɔ k'a fɔ de Ala de ye yɛlɛma masa ye. Bi se dɔ bɛ dɔ ye, sini t'i laban dɔ dɛ. O setigi joli joli don ni olu ye nafolo sɔrɔ ka étage caman mara, ka miliyari caman mara, mais bi o de bɛ juru tata ɲini mɔgɔw fɛ. Mɔgɔw de bɛ ɲa o ma bi walasa ka se ka balo. Diɲɛ ma ɲi dɛ. A kana to diɲɛ kɔ, diɲɛ ho an kana to a kɔ. A ye to an ka Ala subhanahu wa ta'ala, a ye cikan min don a ka kiraw nɛ kan ka na fɔ an ye an ka o siraw taama, n'o de an ka mɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔn ye. Setigi kana dan sago fanta kan, fanta i fana kana i muge bɔ setigi la a bonya ka se kan, setigi fana ka fantan bonya ka fantanya kan. Alakira cira nin de kama. N'i y'a mɛn rahmatan lil alamina, adamadenw ka hakɛ la, o de maa kana dan sago maa kan. An ka ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ. Kɛrɛnkɛrɛnma jamakulu min ni olu tugura Alakira kɔ sallallahu alaihi wa sallam, o jamakulu ninnu a ka kɛ kelen ye. A y'olu misaliya de fɔ. A ko muminunw misaliya, silamɛw misaliya, a ko a bɛ i n'a fɔ kɔgɔboloba kelen. A ko a bɛ i n'a fɔ kɔgɔboloba kelen. A ko kɔgɔ in n'a pɛrɛnna, a ko basa bɛ don dɛ. Wa ni basa donna, o wo ye kɔgɔ binni sababu a bɛ bɔ basa donna in de la. Alisilamɛw, Ala ye kumana an fɛ. A ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A ko a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na silamɛw, aw kana fara fara dɛ. A ye ɲɔgɔn minɛ Ala ka silisilaba kelen na silamɛw, aw kana fara fara dɛ. A kana muge bɔ ɲɔgɔn na dɛ. A kana dan sago ɲɔgɔn kan. A ye ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la. Ala ye nin de fɔ. Wa Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye nin de fana ɲini. O la, bɛɛ da kan, Ala ye da kan min k'i harijigɛ, o de ye harijigɛ ye. Mɔgɔ si ta t'i yɛrɛ nɔ ye. Tɔɲɔni tɛ mɔgɔ ka se ban. Setigiw, olu bɛ kɛ tɔɲɔnikɛla ye. Hali n'a ti dun mɛ. Hali n'a ti dun mɛ. Mais mɔgɔ tɔɲɔnikɛla, i b'a ye k'a fɔ de tɔɲɔnikɛla yɛrɛ do koyi, nka i b'a ye miliyari b'a bolo. K'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔw tɔɲɔ. Mais laban t'a la, a bɛ ban, a bɛ tiɲɛ. O tuma alisilamɛw, o kɔfɛ an bɛ sɔli tahiyo kan, ka sɔli madaniyo kan, ka sɔli tihamiyo kan, ka sɔli kira kan, kira wɛrɛ ti ci kira min kɔ bilen, n'o ye Mamadu Mustafa al-Bashiru Nazir as-Siraj al-Mustaqim. An bɛ sɔli a kan. Alakira al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Alakira ye sogo i joli feere walasa nin diinɛ in a ka se ka jɔ. A joli bɔnna walasa nin diinɛ in, ni mando ninnu u ka se ka lafiya. Alakira ɲanina, Alakira tɔɔrɔla walasa mando ninnu u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ. An bɛ sɔli Alakira kan. A sara t'an bolo. Mais Ala ko Kurana kɔnɔ, a ko ni aw ko ko a bɛ Ala ka kira ko a bɛ sara d'a ma,
ala ka kira yɛrɛ ko ne tɛ sara ɲini aw fɛ dɛ la muminu aw minnu dara ala la a bɛn ne Muhamadu Musafa bɔ dɔrɔn aw ka ala ye aw k'a ka sira ye a ka lahara bi sɔrɔ sira min fɛ a ka o sira jɛlen ye a bɛ alijinɛ sɔrɔ ni sira min ye a k'o sira jɛlen ye o bɛ ne Muhamadu Musafa bɔ nka ala ko o dama tɛ dɛ a ko a ye k'a somɔgɔw fɛ a y'a bɔ n'aw kanu o kɔfɛ a ye sira min fɔ aw ye a nana aw bilasira ni bilasiralikan minnu ye a k'o sira in labato n'o kɛra o t'a sara bɔ mɛ ala de ko ka o kɛ an b'a ɲini ala fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam somɔgɔw kanu ala k'a don an dusukun na alakira kanu ala k'a don an dusukun na alakira dɔn ala o tile 12 ala sɔnna diɲɛ yele ala ko a ye sankolo ni dugukolo da cɛ min bonya na hɔrɔma kosɔn o cɛ yengera ala ka dugukolo sanfɛ a yengera o de kosɔn diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ ɲuman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ nisɔndiya nin don in na ko alakira bangena bɛɛ bɛ muɲamuɲa nin don in na ko alakira bangela wa o de kan ka kɛ fana o de kan ka kɛ sara foyi tɛ anw bolo an bɛ se ka min di ala ma k'a fɔ de ala ye alakira di anw ma a y'an bila sira ɲuman kan k'an bɔ jugujuguya la k'an bɔ ɲɔgɔn faga la k'an bɔ ɲɔgɔn dabali la k'an bɔ bɛnsɔnkɔnɔya la k'an bɔ nkalonda ɲɔgɔn na k'an bɔ hasidiya la o alakira min nana n'o sira jɛlen ye dɛ an seko ye min ye o de ye ka nisɔndiya dɔrɔn ko ala y'a di an ma ka bɛn nin don ye o tuma o mawuludu in an b'a kalo kɔnɔ a bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a don yira an kɛnɛman na kalo in ye lahɔrɔma kalo ye kalo in ye bonya kalo ye ala dɔn ani ala ɲɛsiranya kalo don mɔdumandenw ka hakɛ la ala ma kalo foyi di san kɔnɔ kalo min ka bɔ ka tɛmɛ nin kalo in kan sabu ka d'a kan adamadenya nɔrɔ adamadenya sababu dugukolo ni kabakolo sababu o nana dugukolo kan kalo min na an b'o de kalo la o tuma mawuludu kalo kaloba don hinɛ kalo don makari kalo don ala danaya kalo don ala ɲini kalo don saraka bɔ kalo don yafa ɲama kalo don nin bɛɛ lajɛlen i mana nin fɛn o fɛn kɛ nin kalo in na alakira sallallahu alaihi wasallam bonya kama ala b'a bɛɛ lajɛlen baraji doublé o la silamɛw aw kana sigi k'a bolo da sen kan dɔrɔn a ye ko dɔ kɛ parce que Muhamadu Musafa nana a ye ko dɔ kɛ sabu Bashiru nana a ye ko dɔ kɛ a ye fantanw la nisɔndiya ko Bashiru nana a ye yatimaw la nisɔndiya ko Bashiru nana a ye muso cɛsabatɔw a y'olu ɲɛrɔ filɛ ko Bashiru nana alakira sallallahu alaihi wasallam n'i ko k'ale ka bonya fɔ mɔgɔ si tɛ se k'a ka bonya fɔ k'a s'a dan na kitabutigi y'o de fɔ n'o ye burudatigi ye a ko fama bilagul ilmu fihi anahu basharun wa anahu khayru khalqillahi kullihim a ko adamadenya yɛrɛ dɔnni na dɔnni danna alakira la dɔrɔn parce que ko farikolotigi don an bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn an b'a ye dɔrɔn basharan sen b'a fɛ sen fila b'a la bolo fila b'a la ɲɛ b'a la da b'a la kunkolo b'a la tulo b'a la a bɛ kuma cogo min na an yɛrɛ fana bɛ kuma ten an bɛ se ka dɔnniya min sɔrɔ k'a fɔ ala dɔn wa n'i ko diinɛ yɛrɛ sira kan maa min ni bolo fila bɛ fa ka tawsiri kitabu la mun ye kuranna kɔrɔ fɔ ni a ka tawsiri kitabu ni bolo fila bɛ fɔ a la kosɛbɛ o de ye ibnu Abbas ye tawsiri ibnu Abbas o cɛba in alakira ye cɛ min ladon k'a lamɔ mɔgɔ denmisɛn dɔw lamɔna alakira bolo o ko ni kuranna kalanni ɲɛnafin kun ye alakira minɛ ala ka kumakan dɔw a kuma fɔ a ye Abdulayi wele ka na dɛ n'a nana a b'a fɔ Abdulayi kuranna kala dɛ nin yɔrɔ in kala a b'a kala ni o Abdulayi min ye kira yɛrɛ bunakɛ den ye Abasi min fana a y'a ni a n'a ka nafolo
ayo di alakira ma sallallahu alaihi wasallam diinɛ in dɛmɛni na. Mais kira nana sɔrɔ ninnu si tɛ silamɛw ye. Mais ninnu de sɔnna ka ban kafiriya la, ninnu de sɔnna k'a fɔ de ni nana ni min ye, an denkɛ nana ni min ye, nin de ye tiɲɛ ye. U tugura a kɔ. Abasi y'o cɛba dɔ ye. Alakira ye cɛ minnu fɔ ko silamɛya diinɛ ɲɛnamayara ni u ye, Abasi ye o cɛba dɔ ye. O tuma o Abasi ale de y'a fɔ a ko alakira sallallahu alaihi wasallam a ka fatuli waatiw ni olu surunyana a ko a ye wasiya kɛ. A ye mun fɔ? A ko man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahid. A ko ni maa min ye ne Muhamadu Mustafa ka suna minɛ kumana min na ni ne mantow bɛna ka tiɲɛ, kumana min na ni ala sɔsɔ cayara, kumana min na silamɛw yɛrɛ t'a dɔn bilen ala kota ye jumɛn ye, ala ko ye jumɛn ye, i n'a fɔ an bɛ waati min na bi. Ni hakili dungɛ tɛ, ni min hakili sigi bi, bilahi i t'a dɔn i kan ka taa da min fɛ. Karamɔgɔ dɔ b'a fɔ yan sisan, a ko a bɛ tan an ka taa yan fɛ, dɔ bɛ na o kɔntrɛli fɔ. Ayi, ale ye mun fɔ o tɛ dɛ, an ka taa yan fɛ. Dɔ wɛrɛ bɛ na o fana ka kɔntrɛli fɔ, ayi aw fila si ta tɛ, yan de don. Dɔ bɛ fɔ ayi o tɛ koyi, yan de don. Kunfɛnw bɛ taa min? Kunfɛnw b'o ko min o b'u jaabi. Alakira ko a ko manto tiɲɛ waati fɛ, a ko ni maa min ye minɛni kɛ ne Muhamadu Mustafa ka suna na, a ko i k'a dɔn maa min sara kɛlɛda la seyidu su 100, a ko o sara o bɛ o tigilamɔgɔ ye. An ka ɲininkali kɛ jumɛn de ye kira ka suna ye? Ma huwa sunnatu rasul, ma hiya sunna? Alakira ka suna de ye jumɛn ye? U bɛ ka min fɔ anw ɲɛna nin ye bi, ka jalamugu sigiri, ka gulokiba don, ka kulusi pan, ka marifa ta ka taa da jɔ misiri la para para para, o de ye kira ka suna ye wa? La, o tɛ kira ka suna ye. Bon, u ko an k'an bumu si bila k'o ye kira ka suna ye, o ka ɲi. Mais silamɛ de ye maa ye, maa min ni hɛrɛ bɛ bɔ a la ka se a malenfiɲɔgɔnw ma, a bɛ fɔ o de ma ko silamɛya. Hinɛ b'i bɔ maa min na ka se a malenfiɲɔgɔnw ma, maa min ka tɔɔrɔ t'i bɔ a la ka se a adamadenɲɔgɔnw ma, a bɛ fɔ o tigi de ma ko silamɛ. Bon, an ka ɲininkali kɛ, ne m'a fɔ bumusi bila tɛ kira ka suna ye dɛ, mais yalima ne ka n bumusi bila e bɛ mun sɔrɔ o la? Ne bumusi jama ka to n na, e bɛ mun sɔrɔ o la? Nin bɛ mun sɔrɔ o la? Nin bɛ mun sɔrɔ o la? Donc an b'a ye k'a fɔ kira kan bɛ suna min ma, nin t'a la. M'a fɔ ko kira ka suna tɛ dɛ, mais a y'a ka manto wasiw di suna min ye nin tɛ. U ko ka kulusi pan k'o ye suna ye. Ni ne ye n ka kulusi pan, a hɛrɛ jumɛn bɛ se e ma? A hɛrɛ jumɛn bɛ se nin ma? Silamɛ bɛ baara o baara kɛ, silamɛya baaraw la, a b'a sɔrɔ hɛrɛ dɔ bɛ bɔ o baara in de la ka se a silamɛɲɔgɔnw ma. Mais alisilamɛw, n'an ye bi suna ninnu ta k'u jateminɛ, k'u da ɲɛ kɔrɔ k'a lajɛ ka ɲa, alisilamɛw, nin suna ninnu nafa tɛ se mɔgɔ bɛrɛ ma dɛ. O kɔfɛ, a nana fɔ tuguni, n'o ye Zeyidi ye, Tɔlaha den Zeyidi, ale ye a fɔ, a ko alakira, ale y'a minɛ ka bɔ alakira la, ko alakira ko, a ko inna diina, a ko i k'a dɔn diinɛ, bada a gariba, ko a daminɛna, a nana anw ma de, a tunkarankelama, a tunkamankelama de nana anw ma. Wasayarji'u, wa diinɛ in bɛna segin ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala bara,
ghariba atunga mangelama ako fatuba ako aljina tuba ala ka nema ala ka here ako be ma bela jele lele guraba tungarangewde ako abe olude tungarange jumangodo allazina yaslihuna ma afsada nasa min ba'di min sunnati. Allahu akbar. Tola hade afo no ezedwe tola hay alakira ka sahaba jule bay mi ya nidi alakira ma sallallahu alaihi wasallam o denga zaid hadisa ne ma flela kabo alela ako dono alakira ko ako aw kadala ka fo de dine min abe aw bolo ni yede ako tungara adamina na atungarangelama wa abina segi katane Allah subhanahu wa ta'ala fana bara atungarangelama akonga alaka aljina ani alaka nema obe ma bela jele mamu sona kake tumka manke fana ye dine ko kake tungarange dine no fe ako aljina tuba be oluyi jon godo munu ye nyani ke fena femi na chena manam nani adama deun chena mamunu yu chesri kaseka nyani ke kaseka ala ko foka do mogo dusukuna mogo munu yu chesri kaseka ala ko barake mogo munu yu chesri kaseku ka demaya ka ulamo ala ko siraka ako tuba be nunu bo kuma imbe fora sisa mais abela kira ko sunati otuma kira yɛrɛ ka suna jumɛn de don an ye mun fɔ olu dama tɛ dɛ bomusi bila tɛ o ye fitini ye kulusi pan tɛ o ye fitini ye kira ka suna ye jumɛn ye o de i jogo ɲa i ka tɔɔrɔ kana se i mɔgɔ ɲɔgɔn ma kira ka suna ye jumɛn bingani dabila suyani dabila makɔrɔfɔ dabila hasidiya dabila bɛnzonkɔniya dabila kira taara ka suna min to an bolo nin de don kira alakira sallallahu alaihi wasallam tile la kira ka sahabaw ye ɲɔgɔn kanu ka se degere la ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se degere la hali ni dala manga tɛmɛna sisan a tɛ tɛmɛ ɛri kelen kan o bi ban ka bɔ i b'a fɔ foyi kun tɛ kira ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ wa silamɛya nana nin cogo de la silamɛya la balola nin cogo de la mais bi anw y'o bɔ a la dɛ anw ye diinɛ in kɛ bonya ɲini n'a ye ni maa min ma tugu e ka taasira kɔ o tɛ silamɛya la a e dun tɛ kira ye dɛ an b'i ka kiraya ko mɛn dɛ maa min ma tugu e la o tɛ silamɛ maa min ma e ka sira ta e ka hakilina ta o tɛ silamɛ an m'a ye fɔlɔ kɔni n'i cira dɛ an m'a ye fɔlɔ ni e cira ne kɔni bolo i ma ci n'i ma ci min cira an ka to o kɔ an ka o ka taasira o ye min fɔ an ka baara kɛ o sira in kan n'an sara ka taa ala fɛ yen ala bɛna kiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ min ta ye tiɲɛ tiɲɛtigi b'a ka tiɲɛ ye nkalonitigi e fana b'i ka nkalon ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamu d'an ma kaloba min filɛ nin n'an b'a kɔnɔ ala ka a hɛrɛ di an ma ala ka bonya di an ma mawuludu don an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a yira an na maa minnu bɛ an ka jamana in ye mawuludu kɛ jamana de ye karamɔgɔw caman bɛ yen minnu bɛ mawuludu kɛnɛw sigi an b'a ɲini ala fɛ adamaden bɛ bɔ diɲɛ jamana o jamana ka na ni jamana in kɔnɔ ala k'u kisi mawuludukɛlaw ala k'u kisi ala k'u tanga ka bɔ kojugukɛlaw tɔɔrɔ ma a balila dugu dɔw la sisan minnu bɛ k'u yɛrɛ wele ko kira ka sunamaw an b'a ɲini ala fɛ ala ka sababu ɲuman kan alimami nana an bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna k'a fɔ allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله الله